Zambi jamana kuntigi hakande ichilema filɛ aye laiduta ko abena wale dɔ ban min bɛ kɛ ka fanga ka sigida tiɲɛ. Ichilema sugandira san 2021 waati la waati min na diɲɛ wariko tɔnbaw y'a jira ko namarako sinsina kɛrɛnkɛrɛnya la wa a kɛra sigida ye jamana kɔnɔ. Charity Musamba ye karamɔgɔ ye Zambi sanfɛkalanso la. A ko jamanakuntigi ye ko min ɲɛfɔ ka ɲɛ a ye o sɔrɔ. Mars kalo o tile 10 ale n'a balimamuso minnu tun b'a la don olu tun bɛ joli jate sɛgɛsɛgɛli makɔnɔna na kɛnɛyaso dɔ la Lusaka. A fɔra ko dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw dɔ y'a ɲini ka wari ɲini a balimamuso fɛ hali ni a kɛra cogo nɔgɔlen ye. Aran janya lajɛ mɔgɔ minnu jɔlen don ka makɔnɔli kɛ olu bɛ se ka lajɛ cogo min na. Mansin kelen dɔrɔn de bi yan. Fan dɔw yɛrɛ fɛ i b'a ye a mansin yɛrɛ tɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ. K'a sabu kɛ a bɛ labaara kojugu. O la n'i b'a fɛ i balimamuso ka lajɛ n bɛ se k'a tɔgɔ layɛlɛ lisi sanfɛ nka f'i fɛnɛ ka ne dɛmɛ. Nga nin tɛ ko ye min bɛ kɛ yɔrɔ kelen na. Zambi jamana ka namarako kɛlɛli jɛkulu ACC n'o ye fanga ka baarakɛda ye min sigira sen kan san 1980 n'a ka baara ye ka namarako kɛlɛli ɲɛnabɔ. O ko a ye namarako 100 ni kɔ sɔrɔ kɛnɛyako la san tɛmɛnen dɔrɔn kɔnɔ. Namarako fana sen bɛ o la walasa ka kɛnɛyako sɔrɔ ani ka furaw sɔrɔ minnu sɛbɛnnen don dɔgɔtɔrɔsow la. An y'a jateminɛ k'a ye yuruguyurugu bɛ ka kɛ yan kojugu. Baaraw taabolo tɛ ka bonya. Baaraw yɛrɛ taasira tɛ ka labato ka fara Zambi yɛrɛ sariya kan ka tɛmɛ an ka suguw fɛ. Sariya camanbaw de bɛ yen minnu tɛ ka se ka lawaleya. A sariya minnu bɛ ka yamaruya di mɔgɔw ma minnu man kan n'a ye u ka se ka contrat sɔrɔ. O taabolo ninnu kosɔn an y'a jateminɛ fɛnɛ ko sugu kɔnɔna la ɲɛmɔgɔ camanw de bɛ yen san ko foroba suguw kɔnɔ. Fɛnɛ caman bɛ dɛmɛ ni nafabɔ siraw sɔrɔ fournisseur dɔw fan fɛ minnu fɛnɛ bɛ ka fanga tereke ka tɛmɛ a lawaleyali kan tilennenya sira fɛ. Min bɛ ɲɛsin foroba sugu kɔnɔnaw olu sariyaw taabolo kun kan. Diɲɛ kɔlɔsili jɛkulu min sigilen bɛ Berlin n'o ye Transparency International ye o y'a jira ko namarako bɛ jamana yiriwalenw na o bɛ baara nafama tiɲɛ i n'a fɔ denmisɛnninw ka boloci ka banabagatɔw ka makɔnɔni waati janya ka banabagatɔw wasa dɔgɔya ani ka dan sigi u sɔrɔli la. San 2022 Zambi jamana ka namarako kɛlɛli jɛkulu ye kɛnɛya minisiri kɔrɔ Shitalu Shifuya ni mɔgɔ 4 wɛrɛ minɛ ka sababu kɛ namarako ye min kɛra ni dɔrɔmɛ miliyɔn 18 ye n'o ye kɛnɛyako minɛnw sanni ye. Nga jalaki si ma bɔ fɔlɔ. O san kelen nin na Transparency International ka kunnafoni dɔ y'a jira ko Zambi jamanaden 5 o 5 kelen ye wari di walasa ka foroba baara teliya. ACC b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u janto namarako faratiw la k'u jija u ka ko o kow lase famaw ma. An ye jamajɛ politiki sɔrɔ walasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ min bɛna sigi sen kan jamanatigi fɛ tile damadɔ. A politiki bɛna tali kɛ a politiki bɛna ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ma ka fara foroba yɔrɔw kan. O y'a to wele bilala walasa ko ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin a koɲɛ ma. Baw anw mago bɛ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri la. Nin tun ye Mohamed Touré ka bayɛlɛmani ye Kati Short VOA Bambara lasigiden Lusaka Zambi.